Ah, wallahi. Dili. Nazin. Kan bébé. Quand faut été? Ça va? Chez t'es allé. Allah. Daouli. Ah. Franchement. Allez. Mana kaine. Ça. Abdou. Wallahi bachité. C'est bon, desani mnesa. Merci ça. Les reines doivent s'en venir pour Yore. Abdou. Attention. Dara fara la gato gato. Ni mu ye domi. Adili. Wallahi ga temere. Kene war ko mbi sebe. Ko sebe. Ya bi jigida mo taka. Iyere ma wuli ga doki yere. Woni ci. Ame domne ko bi. Muso dogela de kadi chebe yere. Ki sigi kungo fiti mana wule de la doro. Ebe do wuli. Kungo fiti mana ebe le bindigi boy so mo ko da. Walle. Boy me mi ni e fele fele do uta yere. Ina sega musa kan do ki yere yere. Ah. Wala ma ne sirlente mo golaw. Jodo koy. Daouli. Ah. Meu. Me fera favor ni lo te ese na so. Nakadi. Ne mu me fera fo. Ni mu flen. Ni ku e do siri ga jani re ka ta ki. O mu tum nafsaya. Ah. Aw. E ka tani fere. Aw. Kesi ni wala e bse kan fere linya. Como yere ya fo. Kuma be ga chenyi ni fenyi na chebu. Ama no ko moy. Abi nege bo chela. Akon bi nege bola de Wallahi. Ni mu do soro sa. Ibi ga piri fo en doron. Bola nyere benta faraka. Problem fo itala akoni filama siri folo. On ya siri san. Me do de mani sera ka fere linya ote. Akoni ga usani sigile ngan santi. Kundi. Ali ga dan ne reflene ne ga fumsa ka miseni. Abe bo gato ni ni la. Yere mu fo ni. Sino note. Wallahi ne so agilla de. Ne mo de lo krisin. Ka mo deli. Ali ga bugulu ni songo fore dore wolo. Ni ame aduna ta burata. Kal sa ni fo ma ni kenata. I willa ka samadu. Ni be don don soro yere na i mo na do mo gola. Jiro bi mo fle chuma be to ko ke mo go yitento. Don do kuma de do. Eri jete de matigi ni du flen. Son pa be ga pushi sa. Na fini msen sa. Chena se go benya. Joy wala si. Jaba kene ere ni ere akuma fa ba nyok mu go fle. Ana kumu ge ne kirino ki sigito. Jaba kene. Ne fle la min me ko sugu be kene me ne sigile te kan sigila sini la min kan. We. Daga wuli nyogo sagil son de be ko jasa. Won fle ne re. Nim so nga jayne. Na mo ne fele ke. So of se an ko la re. Ko da Ana wote ya ban ndala. Che bisu. Ko ga mo ga. Ma nyira ka pempie. Mugira dile suguni. Yara dende yela nyumana. Wallahi kala wa bi ngone. Andi kele ba to na bile fa be luida. Muna. Iga chere ma to ere la bi kana ka suntige. Ne ga jila. Ibe mbo jongolo. Ay fam fo. Kala mo mun yere nye. Dili. Kirisin se bala yere nye de kala mo. Dili ala kama se ini kala mo ko kolongege. Abo ko kele bamalu ke me ala kama kana galonda la soro bayina. Tiga woro nyon ko de fara ka chan. Des années. Alors ça va? Ça va. Et Korima me ga ngoro. Aïe, kanata de. Le plus grand stratège. Ala. Vraiment Ibaro alima debi ala jenda. Mo zurnu vlani joma de mandué. O do na ibo gan demsen do be nyogono. Ay no refie ngo joma de mandi masurunu ye. Ne te aflo fa. Ya baba. Ango era bete alma ça va? Ça va. Tu ga kokai. Don. Che agara clip flare. Awa ira clip flare. Ibe suna. Ai ni masuni. Ima sun. Alma yera ni ma tuka suni ha. Ibe suna. Ne be suna. Ne era kuma fika kuma do fiyo. Me alma yera ga takallai ne kuro. Sungolo bi ni ngana sekli tama. Na fora alsa etika na ni sunteke c'est pas je la voir hein et voilà ka boyer la kana ni sunteke wote foike hein oui tiens amano wanwe kala mo wede ga sunteke ne de bo be glanso ta sunteke glanso lena mais on a tavé ni toraka a jate mina tugo sugundo la ka to kana ni sunteke o be janyere flo jate la flo zafaka ayo boroge sa ay amna boroge flow amna boroge voilà alima à propos yoni nganyina ibaro ça fait des mois maintenant ne nyama dans denga ne dun kan tani de grand famille na parce que amam sobe ala kan yini galike ya il faut que ango ko laje immédiatement ya
Bara ne den famana de. Jume? Ne den famana. Tona mo kelen ga dem ne ga tana wa famna. Ko ka dem ne famana wale. Ka dem ne ga tana ko famila wa. Atra bi wa famina. Non, Alima, il faut que nous en courons parce que des mamso avec comment faire. Je mbola sisa no. O bébé est de boulot. Foni ne bot no mo de sisa. Ouf. Là. Bon, ma coca, il va donc faire nos redos et begagner na faire nos reconnaît à fille. Et quand on y met au mais avec pas quoi. Bien. On me barra de là quoi. C'est-à-dire ama coca Flo tiente. Flo. Che fara ko boru keki. Che anda ni di fega boru ga alma fa ko boru. Ai ne mina ka mon ami toi aussi. Nya fait tout na. Kana na apprécier au ko là quoi parce que nya fait tout na. Ne te fait en te fait mau kan don fin sugu do là quoi. Ame fait ka balka. C'est-à-dire ka balka yelen boti. Amena kena fol des lumières, des jeux de lumière. Tu vois? Yelen kura. Ibeka au kuma mon fo ma ko kan. Mais soko là. Ya fam. Et ango au befanature che. Ibeka fasare allemand. Flashum non. Ay, clé flashum. Et clé fladron. Mais il va à kain quoi, à kain parce que sunfle sun jurumu yafare neni karamogo ere chama kumara ibe asafurulai fo est-ce que boke mun yere nye kan ne ka jita yan ka mi ay da ko dola ido yere madala re bo me karamogo wuli a wuli ko karamogo ko yala ko ne jimi ka biga suntiga ka ani kerbeti kan gaba ido sa ko karamogo yere tiyanga ba a wuli bain iba ko gibina nyini ngal dore kala ko na tega mabashi kese go jiwo mo wasunte kan kerbeti abe chibulu san ko wuli mi ka wuli sa so na wuli karamogo diga yo ne mona fimo fiye karamogo ko lo tan karamogo Eskabi. Karamogo. Wese, kilisin bigi wele. Kilisan no do. Karamogo. Iga kene. Wasite. Dugana mo. Afa nambo. Ankara nando. Va. Alaka gersiga foni. La soñonke. La canson va kalai. La kan kisi. La kan tanga. Amba. Akunkera famaire wallahi. Ibe ngoni. Amba dugana mo dum. Papi dum. Ave amba ina na bwana karamogo sisa dore mto wane nyini nga kwa ile kulogoro la toro dore mto wane nyini nga ke nyini nga a question no de poser ne ko dura ne kulogoro la to ko ni lara ni mo ni fi sunao kasungwa mais ni jimu est-ce que bisun tien ka jimu tito suna bisun tien Christine mo kona swa karamogo madame Aisha Christine manana ko da voltage anga nyoga buya anga nyoga buya ko do ma ya fama ko mana ke togo anga nyoga buya ko ibe ka ne famia billahi de pe bora na ka du ko na android ma di bora android ma ko na skara be ma billahi anga na ke nyoga na ne ba do mo ko shime nyi ngana na figi musokoro ba me ni kuma fi afona mu se ka era ka fonyeke ne mu kona suka dam na tai no dile ne to dile ne uga ne be ka min fo ya ne pega nyini ngawo kabari ni karbeti o be sunche ai o mbe nye sirala kramone ta o mu ne be ejo sa eni o me dine kle na an fangile mo koyo izezi mo me di fu man se nyoko ha e ba fo alleluia ma fo ko e ba fo alleluia ne ba fo amina e sa yen kle wa na figa wala do ga no ay jo karamogo ni enadro jimi ne karamogo ejo sa anga ke ne ga jimi kam karamogo to ede be klemo ko le ketane aya potane karamogo mi ga do be karamogo ede mi la fa me baladinda ya me balabada ni fa me baladinda ya me balabada akera de fena ma ne be mi fi kan na fi billahi depuis enye ni fo para ne ba do bebe ni me basite bona figia na fatala tuya na fatala amana ke togo ne kle sabasu ne mona mu fi kan ya fama wuli ba karamogo be ne tega yani dawli basite ne beta anga so parce que karamogo to Christine ni na ni kan na fiala ini jira wa kan na fiala na famille ne ga jini ko ye
Famille ne ka dimi ko ni mo dabla billahi Christine ne tigɛ bɛ si ma ay Christine kare ma koy sisan ay kare ma kana ta kare kono radio so rafle ko flana Bilal ga radio so ta Bilal ga radio so la dore ki siga ter du club le ga fo ko ya fama bala famille karamago wenzen ni be ba do yan quartier la ale so la ga wuli bi ni nga jita doro nga mini sungolena ni mo fa Christine ne tigɛ la Christine ni mo fo ne tigɛ la ba si te mane tebe flata mane tebe la John fego fana mega mane tebe la fana mega be ko kani to don ba itene jatigi fogo si don na figi musokoro ba blali ko te ke fasa na fiya billahi fo te ka mo sutigala wallahi karamɔgɔ kun b'a la kale ni karamɔgɔ in misiri kɔnɔ I tɛ dala ko ni wa I t'a bolilen filɛ nin ye a ka da to karamɔgɔ na ka to ni minɛ i jɔ fɔlɔ ne bɛ taa n ka so parce que ni nisɔndiya i jɔ ko n ka taa nin yɛlɛ kɛ so ye parce que nin yɛlɛ tɛ se ka kɛ a bɛ se ni mɔgɔ de ye jeli de bana t'i la dɛ furudimi t'i la dɛ foyi t'i la dɛ ne yɛrɛ ni karamɔgɔ bɛ kare kɔnɔ I b'a ye ka kuma mɔgɔw fɛ silamɛya bɛ tan dɛ sunkalo yɛrɛ daminɛ kuma ne ni karamɔgɔ bɛn'a ye kare kɔnɔ ni y'a ye mɛ a ma ne o sunkalo sera dɛ jija ka sun ka ɲi sun yɛrɛ bɛ dɔ bɔ jurubu la ala ko an ka sun mɛ e bɛ I t'a tigɛ mɔgɔ la a y'a kɔnɔ fa so kɔnɔ yan ka bɔ wallahi n'i y'a sɛgɛsɛ i t'a sɔrɔ a kɔnɔ falen ba de kun daga wuli mɔgɔ min tɛ karamɔgɔ dɔn kɛ I b'a minɛ a da la kan a kuma ni ba bo fiɲɛ bɛ kan ne bolo ne tɛ karamɔgɔ lamɛn yɛrɛ daga wuli an ka so ne yɛrɛ bɛ don nana baro de la I fɛ mɛ ne vɛli kura sɔrɔ n bɛ taa sa kana taa ganze mɔgɔ yɛrɛ filɛ tɛ kulonkɛ dɔn an k'a to sutura la sa a y'an ka nin to sutura la e de b'a dɔn a kanu dɔɔni bɛ n na n tɛ n'o fɔ sa a y'a sa n ɲinɛ na sa e de n'i ka cɛ ko wa san bɛɛ fɔlɔ an ka astafurulayi fɔ cɛ yan parce que o bɛ jurumu ne yafa quoi alima an ka astafurulayi fɔ cɛ koyi ne yɛrɛ mana miiri ne ni e dɔrɔn ka jurumu ba m'a f'i ye alima ala de y'an lebu koyi n'a fɔra yɛrɛ ka taa restaurant dɔrɔn na o kɛra Mariam ye n'an taara hôtel la don min na o tɛna kɛ Fuseni o laban ye filani ko ye koyi e fana e fa e nimisa dɔ la dɛ ayi ka nimisa ne ma nimisa sinon suntɛgɛ ko in I banba a ko kan y'a mɛn et puis I ye ko mun fɔ m'a ko kan quoi I b'a dɔn ne ka sun fanba ni ye ne ka sun fanba ta ka lajɛ ani ne bɛ duwawu mun k'a kɔnɔ o bɛɛ pour que ne ka se ka wari sɔrɔ joona dɔrɔn k'i ladon ka so n bɛ fɛ ka famille de créer quoi I y'a ye kana n'a jɔrɔ quoi kana jɔrɔ y'a mɛn ala ka wari bon ami I b'a kalama vara ne tɛ fɛ ka don manamana ko foyi dafɛ bilen awɔ kɛ I y'a ko la k'a ko kɛ sɛbɛn I yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko furu wagati de bɛ muso la ɲaamɛ ne y'a sɔrɔ ne tun b'an ka village la sisan ma sɔrɔ ne furula mɛnna mais ne y'o bɛɛ to e de kama ala ye sa dɔ kɛra walayi ne sɛgɛnna n y'a faamu ne ye kuma min fɛ yen a bɛ n'a fɔ a donna ka bɔ de ne ko ne ka sunkalo in yɛrɛ kɔnɔ parce que sunkalo ye jurumu yafa ye ani I bɛ fɛn fɛn ɲini ala fɛ a bɛ kɛ sababu ye a bɛɛ bɛ minɛ o waati ne ka duwawu fanba bɛɛ n ka se ka fɛn sɔrɔ dɔrɔn k'e ladon ka so ka famille créer ten ala k'o duwawu minɛ sinon I y'o caman fɔ ne ka tɛmɛ a m'a dɔn a bɛna kɛ de Flo tiɲɛ tɛ Flo cɛ o ma tila baro la sun bɛ n ka cɛ fara I teliya sa an ka taa sa I nana baro la baro kɛ k'an to yen cɛ fɛnɛ sa yafa alima n'a f'i ye cogo min na an m'a kɛ ten I y'a faamu n bɛna tɛna Mamadi ka sun tigɛ dilan awɔ mais ne ye mun f'i ye I b'a dɔn alima an famara dɛ ne ma bɔ k'o de f'i ye sisan ayi o tɛ o an bɛ sunkalo de la mais ni sun tigɛra an bɛ se ka ouais mamala ko man ne san we fara bilen nya famu sebege e dron tere ne te fe che shiga mamala ko gani na bilen ya me nya me I ba li to orla le ban fara dogala ne sege da walle nya me aw Flo ka me ne tara alma
Ma ko kan. Ah, ya baba. Ani cɛ. Cɛ yɛrɛ ne dusu kasilen don. Cɛ san fɛrɛ cɛ. Cɛ. C'est parce que ko dɔw bɛ yen nɔ ne ko ko n b'a kɛ ni n m'a kɛ dɔrɔn n tɛ lafiya dɛ mais ne ɲɛ bɛ ko dɔ la. Mun kɛra? Walayi n'i y'i kɛ kulonkɛ ye n'i y'i ta kɛ kulonkɛ ye dusukasi dɔ b'i sɔrɔ mun ka jugu ni ne ta ye parce que ne ɲɛ b'a la i bɛ k'i ka famille de perdu. K'an ka famille perdu cogo di? I bɛ négligence dɔ la parce que i b'a dɔn ni muso b'i kɛrɛfɛ i t'a valeur dɔn ale ma filɛ nin ye muso ɲɛnɛmanba di. A ye den sɔrɔ ye o bɛɛ la a bɛ tusutuli nɔfɛ dɔrɔmɛ kelen i ti k'a d'a ma téléphone min b'e cɛkɔrɔba bolo ale de y'a san ka d'i ma montre a y'a cadeau d'i ma ko Saint Valentin hali i ka verre fɛn fitinin ale de b'a k'i ye tu fais rien tu fous rien tu m'excuses tu es mon ami tu vaux rien c'est elle qui fait tout ça pour toi et puis ce qui me dépasse a bɛ k'a fɔ k'i k'a furu k'i k'ale furu mais e b'ale furu e bɛ mun mago ɲɛ ɲale ye nin bɛɛ ye kanu de ye. Et puis tu es en train de négliger. N'a faux, il vient là, Marco quand et ne va donc quitter fouille. A Marco quand Flo. Mais Flo, fais nos rébé, et va gagner fin de quoi. N'est ni kan, il a gagné d'ongoro de on l'a never chien fait. Est-ce que n'est une fois aller y'en c'est-à-dire il faut prendre du sérieux quoi. Je te jure. N'est pas gâteau. On a fait moi je suis fatigué. Mais est-ce que n'est a fait ne be là? Aïe, mais il me tient ça de dire. Woro flare beta mo ko fe no. Woro fola beta o kora ye ko denin kadi flana te confirmation ya e te sa woro fola blagata quand tu restaurant na e je les dépenses restaurant na mais il faut qu'on se dise la vérité mais woro fola di songo ate restaurant warbo wa kele me fait me gérer tu n'as rien fait il m'a fouillé même ka négliger do war tigi do be ni kumbe sira yo la be ta sene la aba blaga mobile ko na ti etu ni sobela ameka na no fait sene la tiens ata so mam ne pas ma ko kan c'est ton problème mon ami. Ah, ya baba. Sualo kalo jora la orma kalo momene de hanga suno alai. Oblo. Va bien. Pour moi carré mais. Ai ça va ça ne ka bon flat tout non. Ah boy, il va se rejoindre nous. Ne doit piquer à Eurofra. Et son Eurofra, mais ni Euro non le jaguar ni no bechage. Ni am se ka bon nous chukuzi. Ni na ba duna. Yo de faut dire ka katokola. Ni am se ka bon ni na mem ganni. Uba taka duka wo kono sa wo dok mi Euro dollar ne a pingi ka shima ke ko go fena giri imaso. Ah boni ka bon matuna o tene no reflo. Ni mina wala bila bi ka femere ta me nyogo be bo fo mo were di. Che an sa chi fo dili yana ngabo. Nyele ko karamo wa ata fa ya wa an to a kan garda an ko wate bravo ke karamo waze oh subhanallah auntie ça va kene bamba wa mundo kera ay refna sabalisa akon baro sumul la mate sunoko oh ni dugu kon jara kon ibi daki yere la ya kona skoro ben dabla sa amen 600 kramo c'est vrai so on na yite na tiero be na ho fo nywa e be seka na du klama fe kata na da gushi chugodi ya mara jimena ko suguru est-ce que rebe dunda manga do est-ce qu'il y a ce jour de bana est-ce qu'il y a me sou aider wa sou ala damna an me la sou est-ce qu'il y a fois an sou mais pourquoi il est tantôt hein est-ce qu'il te sigi nyogo toro ya et puis il te move na kalama ante date ni kilin kono voilà donc ko be kola ibe ko la sama ama quoi ya pamia non c'est le moyen to atanga da kongo il va en déranger c'est-à-dire que mon dans snogo là avec un snogo il veut d'agushi snogo bechi ala era ko mo to yemoy ita na so an kala subuduna era ta na so an sunere mais e ko ndeta an toro e ba nga d'agushi ay bo na so be kare kono ko fo ça c'est compréhensible mais kata an yere de comme personnellement quand nga d'agushi ay bo nous on t'a fait quoi voilà ibe mun ko ibo fo ita na situation donc abe mun ko no ibo fo yo kan e munekila voilà hein pourquoi tu fais ça bashite ay shufala ni klefala te kelen pe shufala ni klefala billahi foka jien wulu te kele ma shiti shukoro ba kle awo
ne a do ko kura nyaga nyaga de kumolo ko kura nyaga nyaga de kumola ne a do ateni laban billahi ngani ni kafirite kuma mamunu be nu sembe sunye ni foi kele tula bana tula foi tula nga kligandre ndere be bomone muga billahi ne lu te kuma le kafir ame ola ibonye kana shiya ne na kafir kuma basi ay amano kama de amano su foriye ibe mune noa ibe mune ko ambulo ibo le noa mune la be tanga da bushi dukla ma foriye awo ki ko de dabla ame kana kangar de dai asuna ma su sate pa ala muna la nege limana jointa ala muna nege limana jointa ene ala che ne demsenma à l'époque ouais ni na comme de so kono ni temi joranye ça sur pompier kuma wele wa ça sur pompier kuma wele wa defaka kuma ka ay flow ouais d'abord na re non adabla penovi ni ndabola afa ma chité ma chité neni flow ni edebia ba chité flow ebi ni wala neni ame doni na keneka ma chité ngle tan la para ay ame don na dro isi sai wa ni muya keleta boy keleta ame don na dro exercice parce que iba no ko ma ke la box ke la ça iba so box groupe do be no no yera groupe de ndawa o box ke ko mais keleta quoi ma ci am kan le do quoi wala aka fa malola ne ko to ka kelega ko danga de bine ko fene bora c'est-à-dire on fene bora sofro kuna ay no mo ngam ko nga farine al no ko ngotoru na yi basite a to ni suntigera kala de mande ayewa machi am galtewa ama ko ba kenyi ni ngabilla ha to ni suntigera ne mo ko bogo chugo mai billahi am ga kulenga ko jugo la ne mo ko bogo chugo mai c'est-à-dire ni ne joni chidoro sa yai chingache ni kuma de be ko ay atoye ni wala taf kele ta ibe dene abena la tebe ni bora ikuma de amafara voilà flow ni to ezanga ta no chabi ka foka ko ba ke bushi ne foi chente amata bai chemu yo ya ki lo ko ba de la ke bonza sa bonza kalo jora la oroma ko ba ke che nyine time tabulo koni ne te ka famuya ken na to ko da sungo me ka ta to ko mina e ko alama me songa juguya ma o ma de ndere ga mena mu fi iboro kunungo ne nana fo e ko yankwa chento sa kana ale ta diso ya to nai ambale ko kimane bugo sa me ma ya munga mo sisa ne ndu ma ya bula sira na kuma de Bravo. Armoni. Ah ouais, ça va. Avec couleur na kala de bien. I know, wait. Échauffement d'eau. Mama. Exagère amne. Voilà, on sait que ah kuneta usa koi. Wallahi foi ma ko jani ni ko. Awe horon yo koi. Parce que non mo feke. Aba ira jina. Do de pe, fa du kulan wala do. Yai. Fa kala mo ko yona. Yora yai. Kala mo to isa. No, ajutina. Ye Sule ba sa awa kaisa. Mo li ta kala mo. Ben ala te ni to installer ko na shiura dia wallahi. Sa kan ta kala mo fe sa. Ai mu qu'est-ce que Ai ni mai mo ko stressé ka so no ni ma. Wati. Wa fle ne quoi. Awu mo chamante kele. Do fle. Olu be sun ka kala ku den ku sun dige. Mais au masu, au kala ka yira ko au masu. Wole ka di ara madina. Est-ce qu'il va dire qu'un conseil, à quand il dit qu'un conseiller bien. Ah ouais, ouais. Elle science bien quoi. Ouais. Elle quand on retrouve ça en magasin. Ah non, dis le là. Ouais. Dis que science ou quand. Alors moi aussi tout au quand nous quand. Et puis dis que pas qu'il n'a pas confiance. Déjà moi c'est la fois ça quand tu vas l'enlever. Parce que caméra bon moi parce que caméra bon moi moi sou ouais mais oui na mo ko ai dili ni to kana ando di ba dilika alien kaza sami nou fa la dilika donc a dira de c'est-à-dire qu'un homme une femme libe munke c'est-à-dire doit à quel koro ouais voilà annasro voilà kono dal mala barama jo wala ay kana yebe ka bo ko wete ba kuma tiyo we kuma tiyo kuna ko to sa iro ila fika boru ma di chente wala to ore ne boru la sa la tele ka wo dilika sa su kan ne to to ka sula me barama ta ka sula barasi na ka jo ata ko ay baro che chama te so wa responsabilité ko jani ko na musula mais c'est toi l'enfant c'est na ko da ko to ingwa mais je so o mare ah mais ba so ata et puis le para que ko da ko to voilà ko na kela ka
ka jɔ a cɛ jɔyɔrɔ mais sisan ni sunkalo ko nin bɛɛ bɛ ten sinon dila an bɛ sun awɔ walayi bi dun tila an minɛ a bɛ faamu mais an ma se ka sun a bɛ faamuya an bɛ na fɔlɔ awɔ ya yi la fulaka sɛra mi hakili t'i la n bɔnbɔn fila san kelen d'i ma a ka ɲi sa ladilika fulaka a dannen don sa walayi ko sani karamɔgɔ ye halisa karamɔgɔ ta de dabaliba bɛ ne dili la i cɛkɔrɔbatɔ ka sun ka tila k'i den ka n'i ka sun tigɛ walayi n'a sɔrɔ fulo ni vara ne tun ye nin kɛ fɛn min o tun bɛ kun ne fɛ ni karamɔgɔ ye i karamɔgɔtɔ e kan ka mɔgɔw ladi i bɛ taa mɔgɔw laseli misiri la e bɛ tila ka n'i den k'i ka sun tigɛ bilahi ni dɔ ye den dɔrɔn ka na nin bere ni ma ji misa k'a fɔ n tɛ ne mu kɔnɔ sika daminɛ ta ye hali sini karamɔgɔ ko baraji foyi tɛ ka sun na o kun ko jama kun na walayi bilayi baraji e bɛ sun na i bɛ ji b'i bolo e b'a dɔn nana min sabali sa karamɔgɔ e bɛ sun na mun bɛ ji se e bolo ne bɛ ka na bɔ baraji foyi tɛ nin na ti ji ne bɛ ka na ji bɔ ne a ka haram e b'a dɔn ne ye min ɲini na wa e se sɔgɔmada fɛ mɔgɔninfin kan ka soli ka silamɛ n nana ne kɔntiɲɛ nin n ko n bɛ sun na n k'u ka n to ala ye k'u tɛ n to ala ye e se nin ka ɲi e se ni ne ye ninnu gɛn dili basi b'a la wa kana n'i bolo suni ɲɔgɔn na karamɔgɔ e ta nege foyi de tɛ mɔgɔ la yan walayi i balikutɔ i bɛ kuma la sunkalo yɛrɛ ma tile 5 ɲuman sɔrɔ fɔlɔ i bɛ kuma caman la i yɛrɛ ma karamɔgɔ sabali sa saji ne ka sunkalo donyɔrɔ de man ɲi hali ne tun ka taa sunkalo kɛ village la bilahi ne tun man ka sunkalo kɛ kafiriw kɛrɛfɛ a ka haramu yan du bɛɛ kafiri de n'i y'a bɔ ne kelen na yala ala bɛ ka hinɛ an yan du kɔnɔ ne dɔrɔn kafiri tɛmɛ i kan bilahi ala bɛ ka hinɛ yan du kɔnɔ kafiri tɛ tɛmɛ i la parce que i bɛ ka yɛlɛ ala la e ma sun ka n'i ka sun tigɛ karamɔgɔ ni ko in dabaliba minɛ na bi koyi o balila ne la de sa bilayi ne mana miiri a la ne ni bɛ de bɛ se i b'a dɔn a lajɛ maa o maa bɛ ji min a bɛ fili e tɛ ji min yan n'i bɛ ji min dɔrɔn i bɛ fili ne filila de sunkalo daminɛ la nin bɛ mɔgɔw sɔrɔ o tɛ n'a fɔ k'a fɔ ko ne ye sun tigɛ ne ye n ka sun continue parce que ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne m'an tugu quoi mais sunkalo ba in na mun bɛ ji filen se e bolo mɛ t'i bolo se fiɲɛ na k'i bɛna ji bɔ na filɛ ni fara ne don o de ye mun kɛ i tɛ u dakɔrɔba filɛ ni fara n ko ne kɔlcɛ e ma y'o bɔra ni bere yan e fɛnɛ tɛ ɲuman kɛ o karamɔgɔ e ni ala cɛ n'a kɛra kelen filɛ k'an ka tɛrɛ ni feere kɛ ninnu bɛ sɛnɛ na ka t'u wele ka na t'u wele kɛ taa u bɔra de t'u wele u taatɔ filɛ t'u wele k'u ka na e ni ala cɛ i bɛ cercle former an k'a cɛ kelen u tɛ sɛnɛ na an bɛ sunkalo de la an ka ɲɔgɔn bonya quoi mɔgɔ yɛrɛ bɛ hinɛ karamɔgɔ la a tɛ hinɛ a yɛrɛ la quoi baasi tɛ walahi baasi tɛ comme e bɛ hinɛ ni fulo ni fara ye minɛ sa u tɛ dɛrɛ ko k'e faga ka ne dɛrɛ di ne kɔni ka nana wele ko n bɛ karamɔgɔ du kɔnɔ yan ne ka na fɔ ko n y'a duden dɔ ye ji da ye ni tɛ mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko ni koyi ni tɛ mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko heyi dɛ ka ne dɛrɛ ne tɔgɔ karamɔgɔ walahi dɔn tɛ wele donna ko ye dili u b'a fɔ cogo di yɛrɛ français la je suis désolé quoi walahi i kana fɔ ne ma désolé dɛ i désolé aw ti ne cɛ dili i désolé désolé ayi o ti ne cɛ mana na ko dabila kana ne dɔgɔya français la kana ne dɔgɔya français la n t'a fɛ ayi i tɛ miiri quoi i ni mɔgɔ fu bɛɛ ka kan bon désolé b'an ka kuma i désolé bi bon dili i yɛrɛ désolé i yɛrɛ désolé i désolé i fa désolé i buruju bɛ désolé bon i yɛrɛ buruji bɛ désolé komi ne bɛ k'a jɛ la o tɛ wa bilahi i désolé karamɔgɔ n b'i ka sun tigɛ dɛ jɔn i b'a dɔn mɔgɔ ɲɛji bɔra sun bɛ tigɛ baasi tɛ ne y'i minɛ sa walahi i ka sun ka ne ci wa a b'a kɔnɔ a dɔgɔnin ne yan n'i ye muso furu ne bɛ malo i ma awɔ tant que muso t'i bolo karamɔgɔ ne ɲɛ tɛ malo i ma yan dili in filɛ mɔgɔ dili n'i ma n bugɔ ka bilahi dili n'i ma n bugɔ sisan ni e ma ne bugɔ sisan ne tigɛ ne bɛ n bolo la tiɲɛ e la dili n bugɔ sa ka n tɔgɔ tiɲɛ désolé e yɛrɛ mɔgɔ min bɛ dɔgɔtɔrɔso la ne ma ne bugɔ sisan nɔ e bɛna fura san bila ne ma bilahi i bɛ nana ye bugɔ tɛ wuli bilen walahi kojugu la bilahi e sɔrɔ ka tusiba nin e tusiba nin de bilahi karamɔgɔ ma fɛ ka na kuma tusiba na dili ne a yɔrɔ ɲa fɛ ka na kuma tusiba dili ka ne bugɔ dili ka ne bugɔ ti singa fuera ko jakma yin kindala hanga suno alai ne nana kirsin jigi anno kirsin nana tage ngana ka chama yi adunta bota ne wongo badrade ala mina dungo kana ka to mina nako do ay mana ka chama fo ko ne te ka shuwa do da wuce bondala sa ere be shuwa ko wage nya damo ko se ba duna ko nana e badrade fana kana juya ko fo ka shukuru dale ma ko fo ka shukuru dale ma ngo kunu badra bela ne faadi e ma dama badra ibulo karga jigne poche kono cha soro bo mo devla be ne ko ayo bo che ka kelen ne ma ka kelen ara kelen du tere ma famde ma vie kunu ma no gare
Ah, kunu ma nɔgɔya ne ma dɛ. To de. An ɲinɛ sunkalo in daminɛ ni san cɛ kunu ko dɔ dala ne kan sunko la. Ne bi yɛrɛ ne suna ka bali n yɛrɛ la. Ne kuma danga bi sun na. Munna? Ne de ma sun. Ne suna sɔgɔmada fɛ. Ne kan ka wuli waati min na n ko n bɛna feerekɛyɔrɔ la. Sun in kɛ ne kan kabini o waati.